ani banye misenina ino bi yala o yi don fenye ibara no ye au kaso usaz mu ye doniya soro akaso usaz koma mu ye doniya soro ukaso ka wuli ka yala ka doni nyeyini ka sigana nae ka hadama don magonye ka iba jabate usaz koma ka be na bo kai kawi kana baraka kai kawi ka jo kai kaw jigi koro bara sugu sugu usaz koma malibe mun ko fora na nyinina wa kai kaw anabe na nyoye abi aulason sabula aleko dalu aleko baranyuma aleko maujigi tuguli mendaye mentigidaye usaz gausu koma alhamdulillah rabbil alamin summa salatu wassalamu ala rasulillah alkarim me ala fuka ala barkada foni aw balmakani aw kala de usaz gausu koma min sigara benendo bamako ma na allah taala sona ma ko bi kay kawka ni allah taala ka jenye mu ko so ka taala ka jon deme ka damene ala keme ka mamunu la jarabi ni den tubolo na ya soro den ko galalendo imani allah taala jenna na nyogoni ibi den trati den soro 24 heures kono ala yo sababu min di ama ameno yira ilani allah taala sona o ko fe konna bana keno ka mamunu senge kera konna bala kalte no keno ki senge ni allah taala sona ma na nyedra no ka o be kala ka bila pew kata se mamunu be ka fo fanga dogo bula furu la bato fan falaw fe so munu be ka fo faru la di desa bula muso do be ba soro shahawati ula ni baba nga ma fo ko nege ambi hakato de be fe bana nya fodo temene ko fe ala keno ka mamunu la jarabi ni nyadimi banay kada nyadimi kalte ka damine tension nyadimi na kata se jabeti nyadimi ma bugo ne bi nyaka walma jesigle no inyaka yeli fanga ka dogo yoro jam fe wali yoro surun fe Allah taala jena na nyadra nyonka ala bi kishika boma hali mamunu be ka fo operation foleno iye ni France na la sona manyete operatu verbi mamunu bolo ka verbe la peu o sababu yeni o temene ko fatuguni kata se anga sababu fana ma muso munu be ni ala kelo ku la jarabi ni chawye oni chaw utibe furu ko nala walma muso do fana be onu chawti be charobo onu muso ti be furu ko nala ka bendo furu ko nala mo ko so dembar kama be se ka soro tuga mina muso munu ka furu ko galalendo walma chamunu ka muso ko galalendo o fana kerenkeralendo ni mogoye mogomunu be no mogo be furu la klenia siraka ni allah taala ka jeni olasa kaiba jabate ayawlabe usaz gausu koma kabe na boba na batoye yeje fambala jelenki senoye dengo galale mbima ijiraja ini usaz koma kanyoye 24 kono no ye kleklenye jabi la kikabi dima konna bana sugu katase ko bana sugu ma usaz koma kana kunye au la fiali kamaye glance ave fanga doya nanga mako faiblesse sexuelle usoya galaya bika imana cheye fi dusubi kashi usaz koma kana kunye e kamaye bugunde be nyeka tension walma jabeti nyadimi sugu hali verbe nyena usaz koma ko dalu jonjon babolo fere babolo ele be furusola ini che desembe ka ben ika furu jalentila mbalma muso ijila je ka se usaz koma fe obisega wolelike kabini 600 76 29 45 55 walma 66 01 05 64 yoro kelempeu kai legal segu tilemsi kare kono nana usaz koma ibisimila kai kono jigiya sabatili kama kololo ni geleya bella jelena sabula beku sigimbe kede makono kai bajabati